An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ntɛnɛ ye dafuraji daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ natara san kalo kɔnɔntɔnna ye septembre kalo ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tara kalo min kɔnɔ bi y'o tile 20 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ ye dumama kɔnɔ ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 11 ye jate la san kalo filanan don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛbaaw y'u sɔn dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na jumadon dugu dɔ bɛ yen n'o ye dɔgɔfiriba ye ka taa marifa ci ye o kɔfɛ malo dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ malo tun mɔna o malo o faralen ɲɔgɔn k'o bɛna gosi u nana malo ye ka na tasuma dɔ la ne ka jeni kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la dugabugu marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye temu ye wulikɛjɔ kɛbaaw ye wulikɛjɔ ta o jumadon kelen ni ka taa olu ka baganw cɛ ka taa n'u ye kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la min ye kɔlɔdugukɔrɔkaw fɛ wulikɛjɔ kɛra ka ɲɛ siyenkaw ma ka tila ka tulu fana ka baganw cɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi CEDEAO y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna i ka dɔn k'a fɔ ɲagili ta ni ka ɲɛsin an ka jamana maa ɲɛmaaw ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoniw an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw olu ye wulikɛjɔ ta ni ka ɲɛsin kɔlɔdugukɔrɔ u bɛɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na wulikɛjɔ senfɛ u ye bagan dɔw ni k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye sibiridenw ka tila ka marifa ci duguw la o kɔni kɛra maaw siranna maa caman ka fɔ la ka nin kɛ yɔrɔw la ka tila ka na nin kɛ gitɔrɔn kɛrɛda fɛ kɔlɔdukɔrɔ bɛ gitɔrɔnda yɛrɛ la o kɔni ye maa caman kɔni kamana yɛrɛ la ka ban kabini o kɛra dɔw kɔni bɛ ka taa fisa ni sigi ye sigidalabaw ka fɔ la ko ni wulikɛjɔ ma kɛ ka se ka nin kunbɛn a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ mara kɔni maaw hakili la ko fɛn fɛn bɛna to yen k'o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a yɛrɛ ɲini an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ni lafiya ni ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye temukaw fɛ o bɛ dugabugu marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛbaaw donna ye an balana k'a fɔ jumadon ka taa maaw sɔrɔ furu la ka marifaw ci ka dɔw minɛ ni k'olu sigi u kunbere kan ka sɔrɔ ka baganw k'olu cɛ ka taa ni u ye ka tila k'a f'u ye ko bi k'u n'u ka ye sigikafɔ la temuka dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. ne bɔ temu bɛ dugabugu fɛ nin baara in kɛ temu yɛrɛ o kɛra jumadon de ye jumadon dɔgɔ tile fana mɔna dɔgɔ tile fana mɔna n'a fɔ 10 heures 11 heures bɔra fɔ tile b'a fɛ i n'a fɔ an ye jubugu fɔ kɛnɛw fa fɛ dɔrɔn kɛnɛ yɛrɛkɛ kungo kɔnɔ yen nɔ dɔrɔn ka denmisɛnninw ka bɔ misiw nɔfɛ ka misiw fara ka b'u la k'u bɛɛ cɛ ka taa. k'u ye mɔgɔ dɔw sigi u kunbere kan o ye tiɲɛ ye. o ye marifa da jɔ mɔgɔ dɔw la o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ bɛlɛ fɔlɔ k'u sigi kunbere kan o kɛra dɛrɛ. a ko senfɛ ma ko nin ma to a la. mɔgɔ si ma to a la. u taara ni misi min ye misi bɛ se misi joli ɲɔgɔn na misi ka ca kosɛbɛ wa. misi kɔni ne yɛrɛ bɔ yen na waati min y'a sɔrɔ misi kɔni dɔɔni ma jɛ 300 la minnu ka misiw taara ni taara dɔrɔn i b'i ta ka fɔ u b'a sigi. o kɛlen jumadon fo ka se ɲankuma ma faamaw ma na wa. ne m'a mɛn ko faama si nana Ablaye wallahi Ablaye a kɛra dɔrɔn mɔgɔ ye ci bila marakana réseau la direct k'u k'a fɔ faamaw ɲɛna donc an ma foyi an ala bolo an ma foyi Mali faama ko an ma nafa foyi a la an ma fɔlɔ fanga fɛ ka tɛmɛ bi fanga kan. munna. u tɛ baara la o Mali fanga kɔni tɛ baara la fɛ Ablaye wallahi wari dun a banna ani ka yaala dɔrɔn foyi u tɛ nafa foyi la Mali yɛrɛ fanga bila ma se ka faama ko bɛna wete kɛ o tɛ yen anw tɛ fanga bolo bilen an bɛ ala bolo sadi u y'a kɛ misiri bugu la o y'a kɛ jakɔrɔ fana na dakɔrɔ ta kɛra alamisadon o dugu se jɛ n'o ye jumadon ye temuta kɛra. a ye dugulamaw kɛ cogo di. musow ni cɛw bɔra kungo kɔnɔnaw na soforow kɔnɔ dugu kɔnɔnaw na n'u kungo k'u bɛ na kuma faga k'an ban pewu se tɔw ye dabalitɔw ye u sɛrɛsɛlenba de don kisɛ la marifa kisɛ juru min b'u bolo c'est trop wallahi. ko u kɛlen bɛ ka wele bila aw ma k'a fɔ ko aw ka taa sigikafɔ la bi o kuma ye tiɲɛ ye wa. tiɲɛ don u y'a fɔ ko an ka taa sigikafɔ la ko an n'u ka taa kuma an ka alimami dugutigi ani zinɛsi mɔgɔ 2 k'u ka taa bi fɔ mɔgɔw bɛ ka sago ta ka bɔ dɔw bɔra wallahi u kɛra village caman na wallahi di ala ye. ko ɲinɛ ko sɛnɛ kɔnɔna min bɛ yen n'a bɛ taa sumabaw sɛnɛ yen yɔrɔ la ko suma ma se ka sɛnɛ yen ɲinɛ wa. suma ma se ka sɛnɛ ɲinɛ fiyewu wallahi Ablaye Mali yɛrɛ sɛnɛkɛyɔrɔ yɛrɛ an ka yɔrɔ in yɛrɛ Segu jamana yɛrɛ la a caman perdira ɲinɛ wallahi. dugu dɔw bɛ yen hali ma danni yɛrɛ kɛ dugu dɔ bɛ yen ko Dɔnbugu danni yɛrɛ u m'a kɛ fiyewu ci yɛrɛ ma kɛ anw bɛ sigida la kungo kɔnɔ baara wɛrɛ ta na sɛnɛkɛ de kɔ n'an ye sɛnɛ kɛ Mali bɛɛ b'a nafa sɔrɔ kɔnɔ b'u ta don an na mɔgɔ b'u ta don an na wara b'u ta don an na mais sɛnɛ ma se ka kɛ u ye misiw bɔsi mɔgɔ la ka taa dugu dɔw la yɛrɛ kungo yɛrɛ mɔgɔ dɔw fa muso jiginni yɛrɛ dumuni ma dumuni bɛ sɔrɔ ka u ka sira minɛ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ
wallahi ablay ni jamana nyata ko do be jamana nyata ko do bara inflene de an me digun ko ya am ala bulu koy an balona ka foni tu e shira do kan ka botemu ambe dugo ke ala ka nga jamana basi ali biname tegere fola ka fo jamana konena kala taka ke walma kana taka neke kasoro anga jamana konela matimo be yoro do lubu yira yinga yalma ambe mali min kufo walma ambe mali min nofe mali ko kuma mbifo o mali ndeni ewa abangli jinganga sibetu balala anga jamana kono bi matamambe ni yolu nyinga uluba foko ame mali min kono na dobe dugu dugoro ni yolu kunu biga mali bilama yirula uba foko ko olu daletu darola nga ani bay kinike ulu bisame ala ka kilimanda manga jamana kono kanga jamana bla basigi mene kono nambora yi dogo fri marabulo kono na juma don kele una na wulada fe kana marfachi dogo fri dumbe ko dogo fri ba o koni ngera marfachi dai ulu yere kubutu ka maloka u koko suma kwani ulu kungo kwa ti sene yoro mununa na seraka sene wati kani ala sonama o koni ngera tunyona yi o tunyona seve mafla jongina dozola ka o ka buloka o kofe ka klaka wulika joke kukura malo were kumbe no kunganga kan o no kunganga goshi we do mbali karena mimbe no kunganga goshi tara tasma do yerela yasa kan imperatika da mambal meke do bambolo ngani wati nambal meke bimi nebi dogo free komina aye kuna foni soro ko dogo free go wuliga do ke ba yo wuliga do ke wuliga do sigoro ma dama do dogo free marabulo korona ku fa kira fewe ka mogo do ni ka siga ulu jongi o ko fe ka klaka moloro jeni ako kira tugudi abla ye fulada lazara yere yamfan nu fe jugu tigla mogo kon nana fe gudo be no ba ko dogo free ba unana yeno lazara file ko fe kasi fitiri madian nuna unana ka bo ani swala kote fanfe kana do fe ba furula malo mole no bo ko tara kubita malo kana munga koko nu madese kuti fe malo nungon ngaka ni dugula mo ko ni nyan sorola kole ka nyan ko ni sorola dugu mo ko ni nga fanfla fe mo fla ko ni banana na me dugu ni ngoni fanfe kage mo ngoni banana na amase ko haka soro na banani ko ni kerula saya kerula aye kuna foni soro ko fe ku klela kana malo do fana jeni no wechewa oche do firi dugu do be ko kawe foro do be no lu be gidan klen na fala dawlo o su o dongele unana isensiblement mo lo jogo ka tasuma tero ka blala ayi plekele ni ka tasuma bi jogo nai anga wele bla fanga tigla mo ko no na pour que anga sega don de na ka bare ngoni ke o do su mana o ko fe ko sura sila ka unana ko ka tu nyeda kene kai o kerawa unana dugu do be ko do friba unana yo lu do la ka fara la nyanga kata fo ani sengo china kata nyeda yoro yere minga na para ani mo nu yere bora sira mi sakama donc tara kato jatenne ko na le ko na jira ana ka fo ko anga klisi lu na an mena jeka bara ke nya ve pour que malo nu nga segaka ko ni yo fanye on na kamunu taro la fo kana bla en fleur mun ko na folo ma ko ni masege kana nyini nga wala akara ketu jumena ni mi flega keni awere fe mudela ni ko yere abe mude no fe bi abla ko ngani bi ni no fe an yere ko nu yo minu fo jetola ko ti fe malo nunga ka ko olubu ukashaka kore la kosa uluko nimbu ka dine de no fe onuka tasho o jenga keni jaga bilu ma ni burumusi tali ani nyene je kana ke bigu kono uko ni mbamane do de ka kanga jamana lakana ba utu muna ubini wale nunke utedu la fana lakana ba buwele utina o wati futa le ngoroko muna obiga ke jamana yere bi yoro muna bi jamana ngoni ngera jamana were be min ke mali tuguni koy an yere bi yoro muna bi ko na an ruba jira ka ko ma anti mali kono kono bli an woni bi yoro muna bi an woni bi jamana were de la anti mali on an ruka fanga minu anse minu nganga se ka unde na ka baranke ulu yere bedalendu an bi yoro muna ambi ofisi trotar de ka anti se foi la molo seneni jaba senako ofisi de ka nga se ka fara an ka se ka molo imbarake no ofisi bu ka biro kono ulu te ka bodafe alfa ubeka na disongo ko programme fana fo comme on voit tout ça kelen te mawere ka kele de mali famo ne mali muru ka kele ulu de kelen kolo kelen de ulu tay wa ulu de se ka ba so ke ni ya de temina ya di file ne ya di fanga de yu ya di fanga de o ma ku fa ye mori de ulu mo fla ka projet de fla an dala ni wa o fa projet vana nunu ko ngoroma do ulu do ngoy ulu ka ka jodo adijo ulu de tab ambalodan ka foni tu shira do kay dogo free marabulo konana ambe dogo ke alaka jamana ni ka basigi o hukumu kele konana mi wuli ga jawi o keleme dogo free marabulo konana bi mi dozula kawi kalaro liba kota dogo free dugumbe wo be wele ko peluka demsena ka do na be wele ko ali bari do tara kata besega kale dali ko ni ka pagi nga alaka kela ka klaka yiranyini wuli ga jokko ni kera foni yoro ina ka do tigima surala o don klema dozo munu be dia suru be dugu koloshilla olu ko ne dugu ko ni larawli damene o senfe musula ka do fana kale tumbiga buli ka boache kuna kata
k'a sɔrɔ ka donso kɛlen bɛ ka lakana de kɛ bi u ye wulikajɔ ta de ka muso ye dugu tilalen yɛrɛ n'a sera donsolaka u k'a ka jɔ a y'i kɛ ji ka yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ye marifa da sama k'a fɔ n'a ma jɔ sisan k'u bɛ marifa ci a la musolaka in kɔni u ye fɛɛrɛ bɛlɛlen kɛ ka se k'a sɔrɔ k'a minɛ tuma min na n'i y'a sɔrɔ somɔgɔw nana f'u y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a tun b'a fɛ de ka boli k'a fɔ k'a bɛ cɛ min kunna k'o cɛ kɔni mara ye wa bi o n'a ɲɔgɔnɛ fɛn fɛn bɛ kɛ mara ninnu kɔnɔna na bi donsow de bɛ kɛ so ye ni k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o de kama sigidala maa caman ka fɔ la bi n'a ma ɲɛ k'aw fanga tɛ bi donsow de bɛ k'olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ donsow ye o siraw de kan an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya ye jamana in kɔnɔna na ala ka jamana in kɔlɔsiba n'o tɛ ni fanga bɛ yɔrɔw la walima fanga bɛ ka boli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko dɔw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na olu ti kɛ dɛ nka ni ba dara cogo min na mɔnikɛbaw b'a mɔti dɛ ala k'a kelen ɲuman d'a ma an ka jamana k'a basigi n'an bɔra ye bɛɛ tora la fana min ye jumaden u nana maa fila minɛ fana ka taa yɔrɔ in dunna Sɛnɛka donso daga o bɛ yen ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan n'o kɔfɛ min ye ka dɔ k'a fɔ Haut Conseil Islamique du Mali olu ye sigikafɔ dɔw kɛra kununko kari o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra min na Sɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan an ka lamɛn jɔnni ne ye Sinɛ Danbele ka bɔ Betura la ne ye Betura donso ka ɲɛmaa ye Sinɛ Danbele an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko dimanche ko Haut Conseil ka délégation bɔra ka se ɲɔnɔ ye ko bɛnɲɔgɔnya dɔ sɔrɔla ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na adijadisiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛra cogo di anw ma bɛnkan ko kuma mɛn k'a fɔ bɛnkan bɛ anw ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ u nana garabali dayɛlɛ ko kuma de la u mana bɛnkan ko kuma na anw ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ ko garabali ka dayɛlɛ anw fɛ o kuma man kan ka s'anw ma parce que garabali bɛ datugu waati min anw ma wele est ce que la dayɛlɛ la anw kan ka wele garabali ye faamaw ta de ye garabali ko kuma t'anw ka kuma ye parce que anw ta tɛ anw m'a datugu anw t'a dayɛlɛ garabali datugulaw de y'a datugu minnu b'a dayɛlɛ olu b'a dayɛlɛ an kɔni b'an ka yɔrɔ la an b'an ka baara kɛ cogo min ka d'an ye mais a datugu n'a dayɛlɛ o t'an ka kuma ye ɲɔnɔ yɛrɛ n'a lamini sisan a lakana ko bɛ cogo di lakana kɔni tamasiyɛn tɛ ɲɔnɔ yan min bɛ yen ni min sela min o de b'o kɔrɔta n tɛ don o don dugu b'a la ka wuli hali sura a fɔla ko sibi mɔgɔw b'a la ka bɔ sura u y'o an wele k'o fɔ an ye ko sibikaw b'a la ka bɔ ko a fɔla k'u ka wuli ka bɔ ni bɛn bɛ yen garabali bɛ dayɛlɛ mɔgɔw ka foro ma siɲɛ o kuma tɛ fɔ garabali dayɛlɛ de kuma bɛ fɔ anw kɔni tɛ garabali ko kuma na anw b'an ka Sɛnɛkɛ ko kuma de la parce que misi tɛ ne fɛ ne tɛna misi ko kuma fɔ ne yɛrɛ tɛ misi ko kuma yɛrɛ la tun ne bɛ n ka Sɛnɛkɛ ko kuma de la garabali dayɛlɛ ko kuma de bɛ yen mais k'a fɔ bɛnkan ko kuma gɛrɛ bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye ko nin sigafɔ min kɛra kununko ko aw kungo ko a ti taa ko nka ko kɔfɛ ko a tilala ka taa o ye tiɲɛ ye wa anw taara Seru Sumani Madani Hayidara de kama ne ko n bɔ mɔgɔ fɛ e k'a ka bonya yira ala ye mɔgɔ min bonya ne y'a dɔgɔ i b'a yɔrɔ ye anw bɛ Hayidara bonya k'a ka mɔgɔw bonya mais adamaden la fili ti ban an kun den na ka fili mais ni ala sɔnna a fili ɲɔgɔn t'an sɔrɔ hali Hayidara kɔni ye mɛnɛmɛnɛ bila ka na anw b'a bonya parce que an dala la an b'a bonya ka da o danaya yɔrɔ kan n'o tɛ anw tɛ taa nin na parce que nin t'anw ka kuma ye faamaw ka kuma don nin nana bɛn ni waati ye tile fila ka kɔ anw ye ko gɛlɛya dɔ ye aw ka mara sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye jalakili ta ka ɲɛsin aw ma o la ko n'o ye ka maa fila minɛ ka taa n'a ye o ye tiɲɛ ye wa bon u y'o kɛla mais a kɛla kungo kɔnɔna de la parce que sɔgɔma joona fɛ ko an ka mɔgɔw solila ka bɔ u taara sifɔn yɔrɔ la mɔnikɛlaw don ani foro baarakɛlaw u y'u minɛ ko u taara min kɔni ye fila bɛɛ tɔgɔ ye Kaka bozow don kelen fa tɔgɔ ye bozo Mama kelen fa tɔgɔ ye bozo Bakari u y'olu de minɛ ka taa n'u ye bon u ye Jalilakaw ka denmisɛnninw minɛ y'olu kɔni bugɔ k'olu bila mais ninnu minnu ye bozow u taara n'olu kɔni ye a kɛla ten ne a ma kɛ anw ka daga la a kɛla kungo kɔnɔ de mais hali kungo kɔnɔ o fana ɲɛ dɔnlen don n'a ɲɛ b'a cogo la o ma deli ka kɛ o anw ti kungo kan ni mɔgɔ min ko u nana anw ka daga la anw ti kungo kan yɛrɛ ni na sela anw ka daga la don min diɲɛma b'o lakale mais u b'a la n bɛ n ka ko la ni n tola la o de bɛ ɲɔgɔn na n t'anw ti kungo kan mɔgɔ caman ye fɔ hali fɔlɔtaw nana o y'o fɔ anw ka daga bɛ yen anw yɛrɛ ti sunɔgɔ la an ti jingo la an bɛ yen depuis an bɛ yen u ma deli ka n'anw ka daga la ni ye sira minɛ don a bɛ falen diɲɛma ɲɛna anw yɛrɛ sigilen don k'o kɔnɔ don o don n'o kɛla cogo min o fɔcogo bɛ diya diɲɛma ɲɛ n'ala sɔnna Sɛnɛ dɔw ka fɔ la ko aw sigilen don yɔrɔ min na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jariwala tigilamaw bɛ tiɲɛni kɛ o lamini na ko munna u bɛna wulikajɔ kɛ ka taa k'aw to yen ko yalima aw ka sigili ko y'ale kun bɛ se ka sɔrɔ la sigidalamaw fɛ wa ni ko te yɛrɛ fɛ sigida mɔgɔ dɔ y'an fili k'u t'anw fɛ ni ko te ne fɛ ne tɛna k'e fɛ koyi ne ye ka mɔgɔ ye ne ye kuma ɲɛfɔ k'e nɛgɛ i ma sɔn ne na ne fana ti k'e fɛ koyi ne b'e to yen n'an kɛla ɲɔgɔn fɛ don min an kan ka baara kɛ cogo an b'a kɛ minnu b'a fɔ ko donso de ye gɛlɛya s'an ma donso ye mɔgɔ joli fa yan ni kɛlɛ in ka na mɔgɔ jumɛn ne nana mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ fa donso ye mɔgɔ jɔnni bali ka foro la tali la kɛlɛ in nana ɲɔgɔn a ka ca san 5 ye bilahi kɛlɛ in bɛ ɲɔgɔn a ka ca san 5 ye anw ka masintigiw bugɔla yan ka masinw jeni yan a ka ca san 5 ye kɛlɛ in bɛ yen mɔgɔ ma wuli ka kɛlɛ kɛ u bɛ masintigiw ka masinw minɛ kungo kɔnɔ na dɔgɔninyɔrɔ k'a jeni u bɛ masintigiw bugɔ Segu Mara mɔgɔw ka nafolo ɲɔnɔ kun ye ɲɔnɔ yan u bɛna dɔgɔ ɲini Segu Mara cɛ kelen tɛna min bɛna ɲɔnɔ tun u y'a dɔgɔnin dabila u ye Segu Mara mɔgɔw bugɔ fo ka ko nɛgɛ b'u ye dɔgɔnin dabila o bɛɛ la kɛlɛ ma wuli nana ye u nana mɔgɔ faga daminɛ kɛlɛ de wuli o la n'o tɛ u b'a fɔ ko donso nana ni kɛlɛ yan minnu mana ni kɛlɛ u ka tɛmɛ n'o kɛ ne ye donso ye e ti donso ye mun na donso m'a ka foro baara e m'e ka foro baara kun ye mun ye
n'a y'an di an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a m'an di an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a a kɛla cogo min a ti falen maa si kɔ parce que maliyɛn ye maliyɛn de. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sinɛ Danbele ni tun y'ale kan ye ka bɔ Betura la fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔnɔ su ni tile an bɛ deli k'o de fɔ ni jamana fanga n'a jɔra jɔyɔrɔ la ka lakana sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin bɛɛ bɛ bɔ yen n'a sɔrɔ bi ka taa jamana dun yɔrɔ dɔw ye i tɛ se ka commandant ye i tɛ se ka gendarme ye i tɛ faama si ye o yɔrɔ la bi o ye dabalibanko ye dɛ o de kama ko caman bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ na bi i t'a da foyi kunna ni fanga tɛ n'o tɛ ni wulikajɔ sabatira a mana kɛ sigidalamaw ye o a mana kɛ maa sugu o sugu ye jamana mara kalifalen bɛ aw de ma bi aw de ye fini don ni lakana don o kama aw de taara bi k'aw sigi jamana koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kama munna jamana kɔnɔ na dɔ bɛ taa se dɔ boli dɔ ka yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ fanga bɛ yen o ye dabalibanko de ye an bɛ dugawu kɛ yarabi an ka jamana ala k'a basigi ka basigi lafiya k'o don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka lakanaba dɔw olu y'u tɛgɛ da min ye ka dɔn k'a fɔ maa tan boɲanko kan maa tan minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen tun bɛ min ye ka dɔn k'a fɔ bunadamaden k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ i ka dɔn u bila ka taa jamana wɛrɛw la ka se k'u minɛ k'u wajibi don kaso la u b'u ka sagoya kɔnɔna na maa 100 ni maa 3 boɲanko o de tun b'u bolo mun y'a kɛbaaw ye maa 10 sera ka minɛ olu la seereya dɔ b'a ɲɛfɔ an ye a ko kɛra cogo min na an k'a lamɛn. dɔw bɛ weleli kɛ k'u yɛrɛ kɛ an ka ɲɛmɔgɔbaw ye u bɛ tɔgɔ dɔw fɔ jamanadenw bɛ mun dɔn u b'a fɔ k'olu ye premier ministre ka secrétariat o ɲɛmɔgɔw ye o kuma sigma la centre d'information gouvernementale la an sera an ka ɲɛmɔgɔ ma k'a ɲɛfɔ a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen an kɛlen k'o baara kunfɔlɔ kɛ an seginna premier ministre yɛrɛ ka cabolo mun ɲɛsilen bɛ jamana matarafali ma n'a bɛ fɔ a ma sécurité chef cabinet défense a ye mɔgɔw wuli walasa an bɛ se ka ninnu minɛ cogo min na cité kɔnɔna na nka u ma sɔrɔ u kun yɔrɔ ka jan u filɛ nin ye ka commissaire principal Umar Usman k'a ladɔnniya a y'an lamɛn an ye kunnafoniw d'a ma mais n'a ka cɛdenw wulila k'u jɔ u ma tile kelen dafa a taara a tɛgɛ da nin cɛnikɛla ninnu kan maa 103 o datugulen Mali la so kɔnɔ u bɛ dumuni kɛ siɲɛ 1 tile kɔnɔ u ka telefoniw bɔsilen n'u la. commissaire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o yɛrɛ y'a baara kɛ n'o ye commissaire principal Umar Usman ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. a fɔra cogo min na a ka jugu hali n'o bɛɛ ye parce que an taara sɔrɔ maliden dɔw de bilalen bɛ i n'a fɔ so kɔnɔ so min i b'a fɔ wɛrɛ aw bɛ hakɛ to kuma la mais fo an k'a fɔ a cogoya la n b'a fɔ mun na n'i taara mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 3 bila yɔrɔ kelen na an bɛɛ bɛ Mali so cogoya dɔn k'olu bila yen ji t'u bolo dumuni t'u bolo u bɛ dumuni sɔrɔ tile 1 dɔrɔn de dun ka fa tɛ se ka sabati banaw b'a la an sera k'olu kisi k'olu bɔ ni jɔjugu in kɔnɔna la minnu yɛrɛ b'a waleya cɛjugu kɛ n'an b'a fɔ olu ma vagabond an sera ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔn minɛ u la alors n'u y'aw bisimila n'o ye sisan u b'aw kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ sɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna pour que aw ka se ka t'o baara kɛ olu b'aw bila ka formation dɔ de kɛ o formation pour que i ka se k'o kɛ f'i ka 100 ɲɔgɔn sara u bɛ to ni denmisɛnnin ninnu ye anw delila ka dɔw y'a kɔnɔna la u bɛ kalan dɔ daminɛ u kunna ko formation depuis su minuit dɔw yɛrɛ depuis 22h fo 5h du matin an y'a ye baarakɛminɛnw b'u bolo n'o ye ordinateur ye an y'a ye baarakɛminɛnw b'u bolo n'o ye téléphone ye téléphone minnu yɛrɛ bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ i n'a fɔ réseaux sociaux ninnu connexion b'u bolo wa fɛn b'u bolo min b'a to u bɛ se ka jamana wɛrɛw jamana jan minnu n'u b'olu tɔgɔ fɔ ta u b'olu puisiw san système dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma roaming n'i bɛ i bɛ se k'a sara dɔrɔn i bɛ bila o kan donc u bɛ se ka weleli kɛ Mali kɔnɔ u bɛ dɔw yɛrɛ mansaw nɛgɛ k'a kɛ i n'a fɔ den taara o jamana jan na k'a sɔrɔ den b'u dogolen b'u bolo u bɛ weleli kɛ n'o numéro ye walasa u ni mansaw bɛ kuma donc mansaw fana bɛ da la. an b'a lɔn k'a fɔ n bɛna an ka koni na ni tora an ka koni na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ i keguya o keguya dɔ bɛ sɛ namara feere ma ye n'o bɛ taa so nka fɛn min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye jamana ɲɛmaaw ye hali bi u ka wulikɛjɔ ni k'a timinanja ni k'o sabati n'u ye nin ɲɔgɔnna caman minɛ u bɛ minɛ maaw bɛ bɔ a kalama nka maa si tɛ bɔ a foyi kalama bilen u bɛ tila ka to ka girinkajɔw kɛ o de la nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ n'o tɛ n'a sɔrɔ u y'a dɔw minɛ kojugukɛla dɔw k'u minɛ k'u jɔ an ka jabaranin so la fɛn min bɛ kɛ u la u ka kɛ bɛɛ ɲɛna walima k'u tunu an b'a lɔn k'a fɔ maa minnu n'u bɛ jɛ jugu la o bɛɛ bɛ segin kɔ boloda yɛrɛ ye nka n'o ma kɛ jamana o jamana kɔnɔna na kojugukɛla n'a dandi kari kojugukɛla la e k'a dɔn a ko kɔni a bɛ gɛlɛya dɛ min y'an ka jamana ye wulikɛjɔ ka se ka kɛ hali bi maa minnu bɛ nin ɲɔgɔndaw ta ka ɲɛsin jamana ma jamana ka wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin u ma kɛ dangari u la n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana mɔgɔ bɛ basigi min na an bɛ bila o sira kan ala k'an ka jamana ni k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ CEDEAO olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ sanction n'o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ ka ɲagili ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o baaraw kɔni ani o kɔfɛ
kalata mina kuma fɔlen mɛ ko ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka bɛn ni waati ye o kuma min fɔra fotode dɔ b'o hakilila de a ko senfɛ Abakar Sidiki Fɔnba ale ko CEDEAO tɛ ka si lajɛ Mali kunna an k'a lamɛn. A sera wagati CEDEAO k'a lajɛ ka Maliyɛnw bonya dɔɔni. Anw bɛ 9 miliyari de sara san o san. Anw tɛ CEDEAO la fu la wa Ala kama tɛ Ala deli kama tɛ. U bɛ ka taa sira mun fɛ u bolo ja yira u ŋaniya yira. Ni CEDEAO b'a dɔn ko ni Mali ye élection kɛ ni kɔlɔlɔ min bɛ bɔ a la ni fagali min bɔra a la ni ko min bɔra a la n'u bɛ se k'u jɔ n'o ye k'o fɔ an ɲɛna. CEDEAO jɔyɔrɔ kɛra mun ye tuma min na dugu kuturu cira Mali la yan Ugusagu ani Sobanda. U ka sanction u b'a ta u yɛrɛ kama mais an bɛna min f'u ɲɛna ni CEDEAO m'a kɔlɔsi élection min n'u b'o kuma na o tɛ an ka priorité mais an bɛna ɲɔgɔn sigi mun kɛ a laban Maliyɛnw bɛ bɔ CEDEAO la Mali bɛ bɔ CEDEAO la pewu n'i y'a mɛn ɲɔgɔn sanction ta la tɛ an bɛ jɛkulu kelen de la anw ye CEDEAO sigibaga dɔ ye wa anw bɛ se ka bɔ CEDEAO la wa n'anw bɔra CEDEAO la a tɛ foyi tiɲɛ an ye marakojugu minnu tun bɛ ka jamana mara n'u tɛ se marali la olu de ye Mali ka diɲɛlatigɛ bɛɛ siri ko CEDEAO ni CEDEAO tɛ miiri jamanadenw ka kɔnɔgan na ni CEDEAO tɛ miiri ko Maliyɛnw bolila ka bɔ kɔrɔn de fɛ ka na tilebi la n'u tɛ miiri ko Mali ka danbe de minɛlen don a la ko CEDEAO k'a sigi a k'an makɔnɔ sanction ko tɛ a bɛna fɛrɛ a sanction ma mais ni Ala sɔnna ma ɲɔgɔn sigi min bɛ ka boloda n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale de refondation CEDEAO ko kuma b'a kɔnɔna na a laban o laban anw yɛrɛ bɛ bɔ nin CEDEAO la pepepewu wa o de bolo dalen filɛ anw ka collectif min bɛ wasaden camancɛ wasaden bulon an minnu b'a kɔnɔ n b'a fɔ k'u bɛ sanction de ta an kama yanni a ka se sanction ma an yɛrɛ bɛ sariya ta an bɛ bɔ a kɔnɔ donc vraiment ko a sera yɔrɔ dɔ ye u ka miiri Mali la k'a fɔ ko Mali tɛ ma taa yɛrɛ di mɔgɔ si ka jɔnya juru la donc an bɛ min fɔ o de ye nin ye CEDEAO a y'a kuma min fɔ a b'a yɛrɛ de ye ani anw tɛ wa a tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ wa a tɛ ka dabɔ Mali ka hɛrɛ kama a bɛ to min na salala Mamadu. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Abakar Sidiki Fɔnba kan ye o kɔfɛ Maliden wɛrɛw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya parti min bɛ wele ko parti Mande an balɔnna k'a fɔ ɲɛmaa n'o ye Muhamadu Jara ye ale ko CEDEAO b'a jo fɛ a ka waleyaw la an k'a lamɛn. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO ka nin ko ye nin kɛra ko gɛlɛyalen ye coup d'état kɛra aw taara ka taa engagement ta k'a fɔ a bɛ se ka élection organiser ka bɛn date ma ka place kɛ ka fɛnw bɛɛ kɛ ka a kale ka Maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a kalu ɲɛna k'a fɔ a bɛ se ka élection ka date la donc ka kalo 9 kɛ taa ka segin ni munumunu salo la finalement ka tila ka segin ka o fanga ɲɛmɔgɔ wɛrɛw bɔ yen ka dɔ wɛrɛw bila o nɔ na donc ka a kale tuguni k'a fɔ a bɛ se ka élection ka bɛn o ma bon olu nanen ni y'a kalo 3 il faut la yala ni kuma fɛn bɔ fɛn min tɛ se ka kɛ o tɛ se ka bɛn min tɛ se ka bɛn o tɛ se ka bɛn donc bon n'a kun ma ɲɛ o kɔ a kun bɛ kabini yen a b'a yir'u la k'a fɔ an tɛ se ka kɛ donc Maliyɛn b'a fɛngɛ mais sisan olu bɛ ka taa fɛɛrɛ minnu boloda nin ye ka taa mɔgɔw wuli burusi kɔnɔnaw ni fɛnw la k'a fɔ k'olu ka fɔ ko dɔ ka fara kan k'u tɛ se ka élection ka date la o ye kuma fila fɔ ye donc hɔrɔnya yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ o man kan k'o kɛ e taara layidu di mɔgɔ ma k'a fɔ n bɛ se k'a kɛ ka bɛn nin ma donc wajibi n'i taara k'a fɔ i bɛ sira kura wɛrɛ bɔ olu b'a fɔ non an tɛ sɔn o ma an tɛ jɛn n'o ye donc bon u ka nin ko in kɔni u k'u jilaja ka élection k'o dɔrɔn de ka ɲi parce que fɛɛrɛ caman de bɛ yen tant que ni élection in ma kɛ Mali tɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc an bɛ k'a jateminɛ wari min b'u bolo u bɛ k'o di mɔgɔ minnu ma olu de bɛ ka wuli k'u jɔ k'a fɔ an b'a kɛ tan élection dɔ ka fara a kan dɔ kana fara a kan donc ka taa ni kuma ye yɔrɔ la yɛrɛ mɔgɔ minnu a bɛ taa kale don min na an b'a sara o la k'a fɔ a bɛ taa kale k'a fɔ an bɛ se k'a kɛ ka bɛn ni nin a taara bolo kɔrɔta jamanadenw ye k'a fɔ an bɛ élection kɛ ka bɛn date ma donc ka tila k'a fɔ a bɛ ko wɛrɛ f'u la vraiment Maliyɛn sɛgɛnnen don mais CEDEAO b'a ju fɛ kabini a daminɛ u tun b'a fɔ an tɛ se k'a kɛ ka bɛn ni nin la a mana gɛlɛya cogo cogo n ye fɛɛrɛ k'u sɔrɔ la mais a selen nin yɔrɔ la sisan k'a fɔ k'a b'a cɛ ko a tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ o ko kɔni o ko gɛlɛn dɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma yarabi Ala ka Mali bɔ nin ko in kɔnɔna na parce que Mali yɛrɛ ye malidenw de Mali ye malidenw de dɛ n'a ma malidenw ma bɛn ko o ko la donc olu de bɔra ni malidenw ye ka taa fɔ an bɛ se ka bon ka tila ka na malidenw fara ɲɔgɔn kan k'a bolo kɔrɔta siɲɛ 2 k'a fɔ an bɛ se ka kɛ o mɔgɔ kelen ka tila k'a fɔ tuguni k'a bɛ sira wɛrɛ ta o tɛ bɛn. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Mahamudu Jara ni tun y'ale kan ye an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana la k'a basigi o bɛɛ kɔfɛ n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen ta ni k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ bɛ kulo ni hakilila de ye wa bɛɛ ka kɔrɔfɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ jamana in basigi o b'an bɛɛ da nka fɛn bɛ n'an b'o fara nin bɛɛ lajɛlen kan minnu ko kalata kana kɛ u b'a fɔ ka da hakilila dɔ de kan minnu ko kalata ka kɛ u b'a fɔ ka da hakilila dɔ de kan n'i ye ne yɛrɛ ɲininka kalata min n'a kuma bɛ sen na anw ko an t'an da don a na yɔrɔ si la bi ka sɔrɔ ka lakanabaliya min bɛ yen nka o bɛna ban dɔ jumɛn o lakanabaliya waati jumɛn de la n'i y'a sɔrɔ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o sigilen bɛ ka lakanabaliya in bɔ an ka jamana kɔnɔ an ɲɛ t'o la an ɲɛ t'a sira foyi la anw ɲɛ ti foyi la taabolo la jamana marabaaw bolo bi k'a fɔ ko nin de bɛna kɛ sababu ye don nataw kɔnɔ ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ a kelen tɛ yen k'an ɲɛ bɛ fɛn min na n'a dun fɔra k'a fɔ an bɛ diɲɛmaa ka tɔn dɔ la o tɔn in
olu ka fɛn caman bɛ minnu kan ka ɲɛsin an ka jamana ma nka ni kala ma ta u tɛna se ka kɛ kojugu ni fila an bɛ dɔ ta ni dɔ ye élection min n'i y'a sɔrɔ n'a kuma bɛ sen na an tɛ politiki mɔgɔ ye an tɛ parti la wa an tɛ parti k'a fɔ ko nin y'an ka parti ayi nka fɛn min bɛ yen n'o da ka di jamana na an yɛrɛ ka lajɛli la bi n'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ fiyewu ni kala ta tɛ u ka kala ta hali n'a bɛ da Bamakɔ dama ma o kuma min n'an b'o fɔ dɛ k'a sɔrɔ kɛ mun ye kala tɛna ta labɛn min kan ka sabati foyi tɛ ka ye senkɔrɔ jamana bɛ basigibala minɛ kɔnɔ don o don dugu dɔ b'a la ka wuli diɲɛ don o don dɔw bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka ta ka bɔ yen n'a fɔra ko kala mana ta ko n'o kɛra k'an ka jamana bɛna basigi minɛ kɔnɔ la anw da tɛ kala ta ko kuma la dɛ nka n'a fɔra bi jamana kɔnɔ na k'an ɲɛ tun b'a la k'a fɔ basigi bi ka na sira bɛɛ kan ni kala ta ma kɛ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jamana minɛ jugu ninnu na ka wulikajɔ bɛɛ kɛ maa minnu bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye marifatigiw ye ka Mali bɔsi u ka bɛngɛnniya waleya la an b'a fɔ k'a fɔ an b'o fɛ hali n'o bɛ bɛn san 3 ma k'a sababu kɛ an bɛ kolosuma de fɛ fɔlɔ nka kolosuma tɛ ka kɛ don o don dugu bɛ ka wuli ka tila ka na jɔ k'a fɔ bi ko ka to an kunna ka taa cɛ o ye dabaliban de ye nka an bɛ fɛn min fɔ bɛɛ ni hakili la don Ala ka jamana in basigi an ka jamana k'a bila kolosuma o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye sigikafɔ min n'a labɛnnen bɛ an ka jamana fɛ n'o ye asisi min n'a kuma bɛ sen na min ye Buboyi Mayiga ale ka tɔn Bumabel Jawara ale ko k'ulu kɔni tɛna y'a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Asisi an t'a la bi an t'a la sini fɛn fɛn bɛ yen bi o ye ka jamana in sumaya i bɛ se ka mun yɛrɛ fɔndi dugu min t'i bolo 1600 villages o de tɛ Mali ka mara bolo bi de janvier en juin 915 morts ne fɛ bi fɛn fɛn bɛ yen bi mun ne kalifalen donna parce que Choguel bɛ fɛ ka taa n'an ye sira min fɛ Choguel k'a dɔn k'a fɔ Maliens bɛ ko faamu kojugu ale fɛ ka transition daminɛ a yɛrɛ sigi don de la o tɛ koyi transition in kalo 10 de kɛ yanni ka Choguel na min confier la o kɛ o kalo 10 kɔnɔ o de y'a to yanni mɔgɔ caman k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ élection tɛ se ka kɛ kalo 10 dantigɛli kɛ Maliens ye Maliens bɛ da i la ka waati wɛrɛ kalifa don i la kalo 10 ni tɛ n da don o bɛɛ la mais k'a fɔ dɔrɔn ko kalo 10 ne ye nin de kɛ a tɔ tora min ye mais Maliens dɔ c'est un peuple très indulgent donc sigili ça fait fatɔ ka baara don quoi baara ba don mais baara ɲuman tɛ Choguel bɛ fɛ ka baara caya a yɛrɛ bolo quoi a bɛ fɛ k'a yɛrɛ sen firike baara baden na o la a bɛ fɔ ko a ye wagati dɔ di a y'a kɛ tan a ka bɔ kabiri sisan ale de bɛ se ka anw na kunnafoni k'anw na bana vraiment a ye baara min kalifa donna wagati bɛ tan bɛɛ ka sigi parce que Choguel ka échec fɔlɔfɔlɔ ye mun ye il faut que Choguel ka dɔ bɔ a dusu la Choguel ka kɛ mɔgɔ basigilen ye Choguel ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sabalilen don Choguel ka Assimi ka ambition lajɛ quoi ne tɛ Assimi in dɔn Assimi ka laɲini ye élection ka kɛ Choguel ka laɲini ye an ye statut de premier ministre ya sɔrɔ Choguel ko mɔgɔ b'o dɔrɔn de la o Assimi ka laɲini ye transition ka réussir Choguel ta mun mɔgɔ bɛ statut dɔ dɔrɔn la an ni bɔra premier ministre la an ka se ka sara dɔ sɔrɔ Choguel mɔgɔ ɲɛna koyi Assimi de kɔni kɔnɔ kɔn b'ale de bolo sinon Choguel ko mɔgɔ bɛ ni bɔra ministre la an ka se ka million 3 sɔrɔ sa ka taa vraiment mɔgɔ b'o la n'a banna bi ale ka foyi t'a la Assimi ça fait nafa hali kelen t'a la n bɛ fɛ ka min fɔ ko fɔ Choguel ye ɲɔgɔn a ka hinɛ jeune ninnu na a k'a dɔn vraiment ninnu bɛ yɔrɔ min na ko bi vraiment bobo bɛ sogo ma ɲɛfɔcogo b'a kɔnɔ quoi il se peut qu'ils ont des ambitions ils ont besoin d'un premier ministre qui peut bien conduire leur politique franchement a ka munumunu in dabila k'i ɲɛsin a tɔ tora min ye u ka malidenw na kunnafoni joona an k'an sigi an k'a ɲɛfɔ walahi an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la an b'a dɔn k'a fɔ ni ci Sunbolo Buboyi Mayiga ale ka tɔn jɛma dɔ don n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Bumabel Jawara an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi yarabi u bɛna sira o sira fɛ Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen URD ye politiki tɔn ye an ka jamana kɔnɔ na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ politiki tɔn belebeleba don an ka jamana kɔnɔ bi na kumaw cayalen bɛ URD kɔnɔna na dɔw ka fɔ la dɔw b'a la ka wulikajɔ ta ni ka se ka critique dɔw ta ka ɲɛsin dɔw ma k'a sɔrɔ k'u ma ko ɲɛɲini yaasa ka nin piratigɛ d'a ma u ka denmisɛnnakaw ka ɲɛmɔgɔ Abdramane Jara ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn ka en profiter aw ka micro n'a ka caméraw fɛ an ka parti tɔnden minnu bɛ yen n'u bɛ k'u hakili yɛlɛma ni nkalon ye parce que u tɛ dɔwɛrɛ fɔ dɛ u y'u ka dignité feere u ye wari minɛ u ye sanu minɛ hali ni mɔgɔ komandi ye a bɛ sɔn min ma n'a tɛ sɔn min ma i t'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ yan min bɛ sɔn min ma min tɛ sɔn min ma bɛɛ b'a dɔn mais an y'u to yen parce que anw hakili la URD tɔnden dɔ man ka kuma jugu ta ka URD tɔnden dɔ sɛgɛrɛ bɔlɔlɔ kan ou bien bɛɛ da kan aw bɛɛ filɛ ni min ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn aw bɛ mɔgɔ dɔn min ni bɛ ɲɔgɔn dɔn a tɛna mɛn fo ka diɲɛ wuli ko n y'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko URD tɔnden nin bɛ tan a bɛ tan n'a kuma sarala na n b'a fɔ an ka tɔn ko don an bɛ bɛn a la tɔn kɔnɔ mais an sera yɔrɔ min ma u bɛ taa la sigi arajow kɔnɔ kuma kuntakanfɔw la n'an fana ma bɔ ka kuma u t'aw bolo min ka kɛ tiɲɛ ye ka tɛmɛ an taw kan dɛ o de y'an se yan opinion ko faamu u fana k'a faamu k'a fɔ an tulonkɛtɔ tɛ u ka segin u kɔ an ka bɛn a la an ka taa sinon min ko b'u kɔnɔ an tɛ jɛn n'a ye an tɛ siran an tɛ bagabaga papier ba minnu kalanna nin kuma bɛɛ fɔra laɲini tɛ kɛmɛ ye dɛ laɲini belebele 2 dɔrɔn de b'an bolo a laɲini belebele fɔlɔ conférence nationale min n'a fɔra k'a bɛ kɛ le 23 octobre a ka kɛ a date la n'a kɛra a date la ordre du jour min bɛ conférence la bɛɛ b'a dɔn a ordre du jour k'a respecté o tɛmɛnen kɔfɛ
fiɲɛ minnu donna parti ka cɛbɔ sugandili kow la o fiɲɛw an ka jɛ k'a corriger an ka kɛ sariya kɔnɔ pour que an ka taa bɛn ani kelenya kɔnɔna na a bɛ se ka faamu cogo di n'i y'a ye a bɛ fɔ ko URD sanu tɛ wari tɛ wallahi mɔgɔw kɛra ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka sɛbɛn dɔw sɛbɛn ka tila ka effort k'u yɛrɛ kan k'o sɛbɛn bonya hali ni don dɔ la o bɛ k'i ka ɲɛkumu kan o de fana ye responsabilité ye parti in création fo kana se saliku nali la c'est à dire fo ka président Sumala tanya parti ɲɛmɔgɔyaso de n'a fɔ ma ko SE a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni kow cayara a bɛ kɛ dɔgɔkun fila o dɔgɔkun fila parti bureau ba ka réunion a gɛlɛyala cogo o cogo kalo o kalo a bɛ kɛ mais sisan fo anw de ka wuli ka dunu ta ka bala ta ka delili kɛ ko ka réunion kɛ o tuma mun de kɛra. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Abdramane Jaraka ye u y'a fɔ cogo min na fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ye ala k'u sabata kɔnɔ n'an bɔra ye an balɔnna k'a fɔ min ye bisi ka fɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna na sango bi kɛlɛ banni kama jamana y'o baara minnu kɛ a baaraw bɛ kɛ kɛcogo jumɛn de la Adama Jɔngo an ye ɲininkali k'ale la an k'a lamɛn. Ne ye Adama Jɔngo ye ka bɔ Bandiagara collectif des associations de jeunes du pays de Gon o kuma lase la. Adama Jɔngo an ka jamana kɔnɔ la mankan bi yɔrɔ minnu na jamana ye cakɛda dɔw bila sen kan ni o cakɛdaw tɛ dɔrɛ ye ka se ka sigi ka fɔ dɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ baara min na a baara bɛ ka nɔbɔ wa. Ase dusukasiko don bɛn ɲinini siraw baara bɛ ka kɛ cogo min na réconciliation bɛ ka kɛ cogo min na hali n'an ye san 20 kalan an tɛ ɲɛ sɔrɔ a la ka sabu kɛ bi ka mɔgɔ yɛrɛ cɛ labɛn centre kɔnɔna na structure tan ani kɔ de bɛ ka baara kɛ an b'a fɔ ma ko médiateur mɔgɔ si de t'a fɛ si ka hakilina o ka kɛlɛ ban ka na ni bɛn ye ni min y'a ye k'a fɔ ko min bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o bɛ t'i da i sen da o kan o ta bɛ tiɲɛ an ka misali dɔrɔn ta Mali kɔnɔ yan ministère de réconciliation nationale o bɛ yen o ye wɛrɛ ka yɔrɔ ye o kɔfɛ mission nationale bɛ yen de réconciliation o ka représentant bɛ région bɛɛ la o b'a dan na o responsable monsieur Juara de y'o ɲɛmɔgɔ ye o kɔfɛ Premier ministre yɛrɛ ka bureau la o ye cadre dɔ sigi ko cadre pour le règlement politique de la crise du centre o ɲɛmɔgɔ kun ye ambassadeur Jara ye ala ma hinɛ na ale banna a nɔrabila kɛra monsieur Haidara ye sisan o ye premier ministre ka tɔn sigilen ye président yɛrɛ ye tɔn sigi k'a tɔgɔ da ko haut représentant du président pour le centre fana bɛ centre ko de ɲɛnabɔ ka Jɔnkunda bila o nɔ na Jɔnkunda yɛrɛ kabini a sigi la a ma se Moti a tɛ fulakan mɛn a tɛ dɔgɔnɔkan mɛn a tɛ bozokan mɛn vraiment a ka gɛlɛn o kɔfɛ ONG bɛ yen État yɛrɛ ye mandat di ONG ma ko ka taa bɛn ɲini centre kɔnɔ ONG bɛ yen ko Trois Frontières a caman ba o kɔfɛ association bɛ yen État ye mandat di minnu ma ko ka taa bɛn ɲini i n'a fɔ Faso Danbe tɔn b'a la Tapital Pulaku b'a la Gina Dogon b'a la ani association caman o kɔfɛ dɔnnibagaw wɛrɛw bɛ yen dɔnnibaga minnu yɛrɛ o fana ka staff bolo olu de ka bɛn ɲini o kɔfɛ fonctionnaire wɛrɛw bɛ yen opérateur économique olu fana sen bɛ bɛn ɲini na bon ninnu bɛɛ de bɛ bɛn ɲini na o ka cogo la a coordonné tɛ mɔgɔ t'a dɔn jɔn de bɛ ka mun kɛ yɔrɔ jumɛn na ani jɔn bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔn ta bɛ ka ɲɛ n'an bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ jɔn ta tɛ ka ɲɛ a dɔnnen tɛ donc bɛɛ bɛ tipo la anw taara ministre fɛ an y'a ɲɛf'a ye an ko an bɛ min ɲini nin an m'a fɔ ko k'u bɛɛ lajɛlen bɔ yen dɛ mais o ka cakɛda dɔ sigi min bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen wele hali kalo o kalo k'u wele k'u sigi karisa e bɛ ka mun de kɛ e ka yɔrɔ la a bɛ niveau jumɛn de la ni min ta bɛ ka ɲa bɛɛ bɛ se k'i ta bila ka tugu o ta nɔfɛ nka o kɛlen tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ ne m'a dɔn o médiation bɛ se ka na ni bɛn modèle min ye Mali la maa minnu b'a la ka nin wale in kɛ yalima jamana bɛ ka musaka don u la wa a bɛɛ miliyari de b'u ka budget kɔnɔ a bɛɛ n'an ye Jɔnkunda yɛrɛ ka yɔrɔ ta sisan o de ye président ka représentant ye bâtiment couture de taara k'a d'a ma 23 bureaux de b'a kɔnɔ a bɛɛ équipé don kalo o kalo a bɛ sara taa ma bɔ sisi ma bɔ ase wa bɛn bɛ ka ɲini nin cogo de la Mali kɔnɔ n'an y'a fɔ ko nin denmisɛnninw u da bɛ fɛn bɛɛ la n'an m'a fɔ an b'a kɛ cogo di an ɲɛ b'a la faso wari bɛ ka taa la a tɛ ka ɲa a tɛ ka résultat foyi di ni n bɛna min f'i ɲɛna Haut Conseil islamique mɔgɔw ɲɛ b'ale de la baara la sisan mais ale de kɛra nakɔsa ye bɛn ɲini sira kɔnɔ ale fana ta de bɛ ka sira sɔrɔ dɔɔnin koyi sinon a tɔ ninnu kɔni tiɲɛna ala ka nɔgɔya an bolo an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ɲɛma da jamana wɛrɛw la kɛlɛ tun bɛ yɔrɔ minnu na ka tɛmɛ ni olu ye bɛn sɔrɔ min misaliya ta Côte d'Ivoire la Côte d'Ivoire médiateur fila ma kɛ médiateur kun ye structure kelen pe de ye o structure kelen min sigila o de kuma bɛɛ lajɛlen kɛ ka mɔgɔw sigi ka ban Rwanda kelen fɛn min kɛra a ma kɛ farafin na fan si mais n ko Paul Kagame gacacaw de sigi ka nin ko bɛɛ lajɛlen ban donc an ka taa espérance ta olu fɛ ka na c'est à dire an ka nin médiateur misɛn ninnu an ka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ yen walima an k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ tɔnba kelen mɔgɔ min kan ka min kɛ yɔrɔ min na o ka bila ka t'o kɛ a ka na a ka résultat fɔ n'o ɲɛna a banna n'o ma ɲɛ an b'a fɔ a ye ta ma ɲɛ e k'i sen bɔ a la donc n'an m'o de kɛ
ka to bɛɛ k'i ta kɛ ka wari di bɛɛ ma bɛɛ k'i ta kɛ parce que a ko in wari ko de b'a kɔfɛ wari de b'a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ association wo wari de b'a kɔfɛ ONG ta wo wari de b'a kɔfɛ ni wari ko in ma bɔ a la dɔrɔn a ti ɲɛ sɔrɔ an balana k'a fɔ ni tun ye Adama Jɔngo ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na n'i ka wuluni in da sidɔn minɛ na n ka filɛ kɔni a bɛ tile gɛn na e tɛ si se yɔrɔ la joona an ka jamana basigi lafiya o bɛna siraw sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔ minnu bɛ to ka di n'a bɛ di dɛmɛɲɔgɔnya kama a tilancogo yɔrɔ dɔw la o ye dabalibanko de ye sigida ɲɛmaa dɔw bɛ olu b'u ta kɔni k'a kɛ ten n'a nana olu b'a ka sin k'a ta ten k'a k'u hakilila ye k'a sɔrɔ waatike kɔnɔ dɔw ta kɛcogo ka ɲi bɔgɔrɛkaw ta tilani daminɛna o sen fɛ maire ni maa minnu tɛ tɔn kelen na an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ suru dɔw ma k'olu bila ka taa ko lajɛ nin waati na an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e bɛ min Adamala ka bɔ boko wɛrɛ la Adamala ko ɲɔ tilan baara minnu bɛ bi bi na jamana bɛ dɛmɛɲɔgɔnya minnu kɛ n'o ye balo ye ka se ka balo tilan ko bɔgɔ wɛrɛ ta bɛ ka kɛ cogo di Ablaye nin kuma in nin diyara n ye kojugu kununko n ka mɔgɔ dɔw tun y'an wele k'a fɔ ɲɔ tila bi boko wɛrɛ la I b'a dɔn an bɛ don min komi bi ani ne ni baba nɛgɛ an di parti kelen na an di ɲɔgɔn kan fɔ an bɛ waati min komi bi o kama a fɔlen ye n bolila ka taa ɲɔ tila in lajɛ n'a sɔrɔ baara in n'a b'a la ka kɛ a kɛcogo la n bɛ Ablaye wele k'i ladɔnniya n'a taara ka kɛ a kɛcogo la n bɛ wele k'i ladɔnniya mais mun taara ni ŋaniya min ye n'o o ye k'a dɔn k'a fɔ n yɛrɛ ka ŋaniya la a tɛ kɛ a kɛcogo la Ablaye n taara fɔ n jigi kɔ munna ne taara a sɔrɔ a ka planton dɔ n'a bɛ f'o ma Marungolo u mɔgɔ 3 olu de b'a la ka ɲɔ in tilan u t'a la ka maa woloma parce que u ko baba nɛgɛ y'a jiriw la k'a fɔ maa o maa ni o ni ɲɔ in ka kan a tigi de bɛ na ka n'a yɛrɛ ka ɲɔ ta ɲɔ tɛ ta ka taa di maa ma i y'a dɔn n'i y'o fɔ setigi tɛ sɔn ka na fantanw cɛ la fantanw yɛrɛ dama de bɛ na ne y'a ye k'a fɔ dugu in fantan bɛɛ lajɛlen de b'a la ka na musow b'a la ka na kulukulu u t'a la ka maa bɔ maa na ne yɛrɛ sigilen tilala ka maloya n yɛrɛ ma n yɛrɛ ni jama yɛrɛ cɛ la k'a fɔ u t'a dɔn ne nana ni hakilila mun ye ne kun nana ni hakilila mun ye o ye baara in tigɛ ka ɲɛ mais ne nana sɔrɔ vraiment ne nana ni hakilila mun ye o tɛ baara in b'a la ka ɲɛ ni maire bɛɛ ni hakilila in sɔrɔ ka baara in kɛ tan Ablaye dɛmɛ in a bɛ don a don sira fɛ vraiment nin kelen kɔni ne bɛ baba n b'a remercier an tɛ parti kelen na an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ mais n b'a remercier ka da nin baara in kɛcogo ɲuman kan bon maa ni jugu don n'a ye ɲuman kɛ i b'o bonyamasegin k'a ye ni juguman fana nana an b'o fana fɔ han kununko n taara sɔrɔ parti ɲɛmaa tɛ yen maire tɛ yen conseil tɛ yen dugutigi tɛ yen maa si tɛ yen fo a yɛrɛ ka nin baarakɛla ninnu ani jamakulu minnu b'a la ka na ɲɔ in nɔfɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye Adama lakan ye ka bɔ bogo wɛrɛ la démocratie de ye nin ye politique ye nin de ye ne n'i tɛ hakilila kelen kan nka i ka foyi man di ye bilen o ye ko wɛrɛ ye n'i bɛ maa fɛ k'a fɛ tiɲɛ kan ne bɛ ban n'a tiɲɛ kan nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ kɛ ni maire ye nin bolo da e ka da dɔ bɛ dɔ la mɔgɔ bɛ ɲɛta min na o bɛ sabati wa ni Ala sɔnna ma ɲinɛ mara in kɔnɔna na suma o suma bɛ di an b'a bɛɛ jateminɛ dɔɔni dɔɔni ni maire o maire bɛ yen ni tɛba taa sira fɛ a kunnafoni jɛlen bɛ di bɛɛ ma a kun tɛ dɔ de k'a kɛ ka maaw bɔ nɔgɔ la ka tila ka t'o kɛ dɔ ka jakuma ko ye o tɛna kɛ ni Ala sɔnna ma k'an sigilen to an bɛ fɛn min fɔ u ka ɲini u ka maradenw na i n'a fɔ nin bɛ ka kɛ cogo min na o caman bɛ yen n'o kɛra e ka na mɔgɔ bɛ ɲɛta min na o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakilila ɲuman d'a ma n'o tɛ ka nin tila mara maa ɲɛmaa si tɛ kɛ ne ka mairie planton de ka tilan o ye hakilila ɲumanba de ye Ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw caya ne nin cayara a dɔ bɛ dɔ la dɛsɛbaatɔya a bɛ kɛlɛ ka bɔ an ka mara kɔnɔ ni dɔrɔmɛ kelen fɛn min nana bɛɛ bɛ jɛn n'a ye ka kun n'a ye k'a fɔ ko karisaw de y'a sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. an karamɔgɔ an taga Niger jamana kan civili maa 9 ɲɔgɔn fagara bingani wale dɔ senfɛ ka maa 20 jogin a kɛra sɔrɔdasiw ka dantɛmɛ wale dɔ senfɛ k'u to dansagomaw kɛlɛli la o de nana ni waleya cɛjugu ye n'an bɔra yen an bɛ taa Afganistan diɲɛ tɔnba ONU ale y'a ka politiki ciw bila ka taga baara ɲɔgɔnya la ni talibanw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka minisiri kɔrɔ k'u bɛna bila musolakaw nɔ la n'an bɔra yen an bɛ taga Bini jamana ka jatigɛ walekɛlaw n'u a bɛ wele ko ADF n'u sigilen bɛ Beni jamana kan ni wagati na u kelen bɛ ka maa caman kasara a nin na kosɛbɛ fo ka taa dama tɛmɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Cameroun jamana kan ni musolaka kofɔlen dɔ ye n'ale bɛ Cameroun dugu dɔ bɛ yen ko Douala a ye denmisɛnnin mɔgɔ 6 bɔnɛ a nin na a sɔrɔla tasuma dɔ de senfɛ tasuma de minɛ denmisɛnnin ninnu na ani a dɛmɛ ɲɔgɔn dɔ nin waati na n'a ka complice u bɛ fanga ka bolo kan an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ne tun y'o dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basigi lafiya ne k'o sabati i diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka foli di bɛɛ ma hali bi ka wele bila aw ma jamana kɔnɔ na ko kana na minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye dɛmɛɲɔgɔnyaw ka bolomagɛn ta ka ɲɛ sanbadenw ma gɛlɛya bɛ minnu na maa o maa ye dɔrɔmɛ kelen dɔn a na Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la an bɛ fɛn min fɔ hali bi dɛmɛ kɛnɛ dayɛlɛlen b'aw tɔgɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ bi ka se ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛ sanbaden ninnu ma
min se bɛ min na dɔw ye dɛmɛw kɛ kucalaw joyilaw yɔrɔ caman na Mali kɔkan ni Mali kɔnɔ na Kayi maraw la mara caman bɛɛ la bi ka taa se an ka suguba kɔnɔnaw ma fini b'o la dɔw ta nafolo b'o la a dɛmɛw bɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ye hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ dɛsɛ bɛ yen hali bi u camanba bɛ kɛ an fɛ kumaso kɔnɔ na su ni tile minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu dɔw ye sira sɔrɔ ka se yan Ala k'an ka jamana basigi